Am sɔgɔma an balimakɛ do Amadu Bamiya. An nana bi tuguni n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na ka to ka bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ladilikanw di ɲɔgɔn ma bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ pour que an yɛrɛ hakilina ye min ye an ka laɲini ye min ye an bɛ se k'o sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min na parce que n y'o de fɔ toujours diɲɛlatigɛ ye information de ye a ka kan ni information sɔrɔ i kana garder kelen i ka partager ni mɔgɔw ye pour que mɔgɔw bɛ se ka u nafalan sɔrɔ a la cogo min na. Donc an nana o de hukumu kɔnɔ bi tuguni ka na bɔ ka ladilikan wɛrɛ di i n'a fɔ video tɛmɛnen na an y'a kɛ cogo min na ani kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na an bɔra an ye tariku dɔw bɔ tariku ninnu n y'o de fɔ o mɛnni ka di tulo la a bɛ baro ja nka tariku ninnu a tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko baro don k'an k'u lamɛn mais an bɛ leçon de sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ kalanw de sɔrɔ a kɔnɔ donc an k'an jija an k'u lamɛn bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka se k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ an nafalan ye min ye an bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na. Donc bi an bɛna kuma sujet dɔ kan an kɔni bɛ tariku de bɔ donc a yɛrɛ bɛ leçon faamuya a kɔnɔ donc sujet a bɛ kuma mun kan a bɛ kuma adamaden kana kɛ raccourci fɛ kojugu raccourci ye mun ye sira surunin an bɛ se k'a fɔ ten bamanankan na ani nɔgɔya parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen n'i ye ko dɔw ɲɛkɔrɔ ko gɛlɛman yɔrɔ n'a nɔgɔman yɔrɔ o bɛ nɔgɔman de ta toujours donc il faut k'an k'an kɔlɔsi o la a t'i n'a fɔ o man ɲi fɛn bɛɛ la mais wagati dɔw la an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi o la parce que o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye an kan o ye fɔlɔ ye. Filanan an bɛ leçon ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ o de ye an kana kɛ mɔgɔ ye curiosité bɛ mɔgɔ min na kojugu mɔgɔ min bɛ ko sɔgɔbɛ kɛ kojugu an kana kɛ o mɔgɔ ye parce que ko sɔgɔbɛ dɔw bɛ yen o fana bɛ degun lase adamaden ma. Donc o tɛmɛnen kɔ sabanan o de ye an kana dusu bila hakili ɲɛ mɔgɔninfin i dimina cogo o cogo i b'i ko layɛ ni hakili i b'a to dimi nana cogo o cogo ni dimi taara i bɛ sɔrɔ k'i ka décision tɔw de ka ɲi. Donc nin ye leçon saba ye leçon min n'an bɛna tariku min bɔ an bɛ se k'o sɔrɔ min kɔnɔ. Donc an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura an ka chaîne kan u k'u abonner u ka video like ka cloche de notification fana activer a ka video partager fana parce que n'a y'a partager a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ min bɛ se ka nin kunnafoni sɔrɔ nin leçon de vie sɔrɔ pour que ka se ka a yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na parce que an bɛɛ mago bɛ a la. Donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana a ka to video daminɛ na f'a laban o kun ye mun ye parce que n'a ye video partie dɔ lamɛn an ma dɔ lamɛn a bɛ se ka kɛ faamuyali tɛ dafa donc mais n'i tora video daminɛ na f'a laban i bɛna ye k'a fɔ i bɛ faamuyali ba sɔrɔ. Donc an tɛna kuma janya an b'a daminɛ an bɛna tariku min bɔ bi tariku in nin bɛ cɛ dɔ de kan cɛ in ala kuma seba kɛ a ye nka cɛ in kun kɛlen don ka furu kɛ bon a ka furu kɔnɔ ala y'a kɛ a bɛnna ni muso ye muso min n'a y'a kanu kosɛbɛ ani muso in bɛɛ ye ɲɔgɔn kanu bon u n'u ka sentanya bɛɛ u kun ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ donc u tun bɛ u ka furu la o cogo la fo ka na wagati se ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ ani bonya kɔnɔ parce que fantanya n'a sera yɔrɔ dɔ ma bon a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc wagati nana u ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc cɛ de y'a décidé bonya kɔnɔ ani muso kumana ka bɛn a ko k'a bɛ taa nafolo ɲini donc ani muso bɛnn'o kan ale kɔni bɔra a taara nafolo ɲini donc a taalen nafolo ɲini a taara don baara la nafolotigi dɔ de bolo nafolotigi in fana mɔgɔ ladiriba kun don kodɔnnaba kun don fana donc a taalen baara la o bolo a ye san 20 de kɛ baara la cɛ in bolo nka baara daminɛ na a y'a ɲini cɛ fɛ ale kɔni ale bɛna baara kɛ a bolo nka a b'a ɲini setigi in fɛ o ka se ka a ka sara mara a ye fo ka se san 20 ɲɔgɔnna ma parce que a bɛ san 20 ɲɔgɔnna baara kɛ parce que a kɔ don tɛ n'a ma nafolo sɔrɔ ka segin n'a ye ka taa a ka so
donc o y'a sɔrɔ ani muso in ye kan di ɲɔgɔn ma a bɔtɔ k'a fɔ ale kɔni tɛ muso in janfa a mɛnna cogo o cogo a tɛ muso in janfa muso k'a kɔnɔ donc u bɛnn'o kan ale kɔni taara baara la san 20 a bɛ baara la cɛ bolo donc a t'a ka sara minɛ parce que u bɛnn'o de kan kabi daminɛ na ale kɔni bɛ baara kɛ cɛ ye mais cɛ ka nafolo in mara fo ka se san 20 ma donc u nana baara kɛ o cogo la fo ala nana kɛ san 20 in dafara san 20 dafali donc a nana se a ka patron ma n'o ye a ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye nafolotigi ladiri ye k'a fɔ ale kɔni ale ye san 20 de sarti di donc a ka jate la a ye dɔɔnin sɔrɔ sisan a b'a ɲini a ka patron fɛ n'o bɛ se ka a ka saraw d'a ma pour que k'a bilasira a bɛ se ka taa so cogo min na parce que layidu b'a n'a furumuso cɛ donc patron fana ko k'o tɛ baasi ye problème t'a la ale b'a ka sara di a ma nka a ka sara nɔrɔbilara ko ale bɛ fɛ ka ladilikan 3 de di a ma ladilikan 3 min ni o b'a nafa o ladilikan 3 n'a bi o de fɛ ou bien n'a b'a ka nafolo de fɛ a ka o fɔ donc komi min nana nafolo ɲini a fana kodɔnna fana kun mɔgɔ faamuyalen kun donc a ko ale dalen don a ka patron na donc a ye ladilikan 3 min fɔ ale bi o ta a ka sara nɔrɔbila la patron ko k'o tɛ baasi ye a ko i bɔtɔ don ne fɛ i bɛ t'i ka so nka n b'a ɲini fɛ n'i bɔra i bɛ ka t'i ka so kana a ɲini ka bɔ sira surunin fɛ sira tilennen ye min sira jɛlen ye min i b'o sira minɛ o tɛ nin sira dɔrɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bila i kunna ka fɔ sira surunin a bɛɛ tɛ sira ɲuman ye donc kana sira surunin kana ɲini ka b'o fɛ parce que ko nɔgɔya bɛ o la a ko k'a y'a mɛn a ko ladili 2nan kana kɛ ko bɛ ɲɛɲinibaga ye ko dɔw bɛ yen i b'olu mɛn i b'olu ye i bɛ tɛmɛ olu la ten kana fɔ i b'o bɛɛ ɲɛɲini k'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'o sɔgɔbɛ k'a lajɛ ko min b'a kɔrɔ a ko k'a y'o fana mɛn a ko 3nan mɔgɔninfin wagati dɔw bɛ na i la ko dɔw bɛ kɛ a b'i tɔɔrɔ nka n'o ɲɔgɔnna nanina sanga ani waati i b'i gɛlɛya i bɛ a ta ni hakili ye k'a ta ni hakili ye k'i jija ni dimi nan'i la kana décision ta o yɔrɔ la donc i b'i gɛlɛya ka tile 1 kɛ tile 1 kɔnɔ i b'a ye dusu bɛ faga hakili bɛ sigi donc n'i bɛ fɛ ka décision min ta i bɛ sɔrɔ k'o décision ta o la nafolo ɲinina in ko k'a y'a mɛn ko baasi tɛ a la donc o kɔfɛ a ye buru 3 di a ma a ko nin buru 3 i bɛ nin minɛ sira la i b'i jija i bɛ 2 dun nka 1 filɛ nin a la i b'i jija i kan'o dun i b'o mara fo n'i sera i ka so waati min na i ni muso i bɛ jɛ a bɛ jɛ a b'o dun ɲɔgɔn fɛ cɛ ko k'a ye ladilikan mɛn k'a bɛnna ma a bonyana ma donc a ye sira minɛ o cogo la ka taa donc a taatɔ ani dɔw de bɛnna dɔw y'a ɲɛ a ye k'a fɔ u ka dugu a bɛ nin sira kan nka nin sira in o de ka nɔgɔ o ye sira surunin a ko k'a bɛ b'o fɛ nka a nan'i sigi k'i miiri a ka patron ka kuma na patron ko kana to ka bɔ sira surunin fɛ kana to ka nɔgɔya ɲini kuma bɛɛ donc fɛn dɔw bɛ yen a ka gɛlɛn mais ta o fɛ hɛrɛ bɛ o la o de ka ɲi a y'i miiri o la a ma sɔn ka bɔ sira surunin fɛ a taara sira jɛlen fɛ a taalen sira jɛlen fɛ a nana se dugu dɔ la o kɔfɛ a nana mɛn k'a fɔ ko sira surunin kan ko vagabond kun bɛ minnu bɛ sira da mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw ka nafolo minɛ o la donc a nana faamu k'a fɔ n'ale kun bɔr'o fɛ a bɛna kun bɛ bin kasara kɔnɔ n'a ka nafolo kun b'a bolo fana o bɛ se ka bin a kan k'a ka nafolo minɛ a la donc a y'o leçon jaabi a nana taa sira la komi a ma se tile 1 kɔnɔ
anana si yɔrɔ dɔ la n'o ye hôtel dɔ ye. Hôtel in kɔnɔ sufɛ a dalen a tulo bɛ cɛ dɔ de la. Cɛ in bɛ mankan na, a bɛ ka kule. A nana k'a bɛ dayɛlɛ ka bɔ pour que k'a lajɛ cɛ bɛ kule min na, nka a nana miiri a ka patron ka kuma na. A nana tila k'a to yen, a ma dayɛlɛ ka bɔ tuguni. Donc dugu jɛlen a bɔra a ye mɔgɔw ɲininka mɔgɔ min tun bɛ kule la. O y'a yira la k'a fɔ mɔgɔ dɔ de don a bɛ kule nin cogo la. Donc ni mɔgɔw bɔra a b'i minɛ, a b'i faga. Donc a nana ye k'a fɔ a fɔra ko a ka taa ɲini ko ɲɛɲiniba k'a kan'o kɛ. Donc a y'o fana nafa ye. A nana bɔ o la ka taa, a taara a ka so. A selen a ka so, a taara a muso sɔrɔ yen, nka a taara a muso ni cɛ dɔ de sɔrɔ yen. Donc a kɛlen ka muso ni cɛ sɔrɔ yen, a dimina a funtɛni na, nka a ma sɔn ka to du kɔnɔ. A bɔra du kɔnɔ ka taa kungo kɔnɔ. A taalen kungo kɔnɔ, a taara si kungo kɔnɔ. A silen kungo kɔnɔ, o ye tile kelen dafalen. A seginna ka na du kɔnɔ ka na muso sɔrɔ yen. A ye muso ɲininka ko karisa, ne ye layidu d'i ma ko n bɛ taa nafolo ɲini na, n bɛ segin ka na, n'an kana ɲɔgɔn janfa. Nka e ne janfa dɛ, parce que n na ɲini cɛ wɛrɛ sɔrɔ du kɔnɔ. Muso ko ayi, ne m'i janfa. N'i janfa bunna komi e nana wagati min na ka na ne ni cɛ min sigilen sɔrɔ, cɛ in e yɛrɛ den de don, parce que e bɛ bɔ yan wagati min na a y'a sɔrɔ ne lajɔlen don, mais e tun t'a kalama. Donc e taara, i ye san 20 de kɛ yen. Donc den nana bange o kɔnɔ ka kɔrɔbaya fo ka kɛ tan. Donc e ka jate la walicɛ de don ne n'o sigilen don, nka walicɛ tɛ, e yɛrɛ woloden de don. Donc a nana faamuyali kɛ k'a fɔ ko a ka patron ye a bila sira min ye, ni ladilikan min ye, n'o ye kana dusu bila hakili ɲɛ, o jɔyɔrɔ de ye nin. Donc nin ye cɛ ye, cɛ nana faamu o cogo la k'a fɔ vraiment ale kɔni a taara nafolo ɲini na, ale kɛra mɔgɔ ladiri ye, muso fana kɛra mɔgɔ ladiri ye. Donc nin yɔrɔ la an b'a fɔ ladiriya ka ɲi kosɛbɛ. Ala ka ladiriya nɔgɔya an bɛɛ ye. Donc n'i ye tariku in jate minɛ, i bɛna leçon de vie dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ. O ye min ye, i n'a fɔ video daminɛ na n y'a fɔ cogo min na, mɔgɔ an k'an jija, an kana kɛ mɔgɔ ye nɔgɔya ka di mɔgɔ min ye kojugu. Parce que fɛn dɔw bɛ yen, n'i ma gɛlɛya tɛmɛ, e tɛ se ka o nɔgɔya sɔrɔ dɛ. Donc an ka sɔn an ka gɛlɛya kun, an ka kɛ mɔgɔ cɛsirilenw ye, an ka baara kɛ pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na. Donc a filanan o de ye an kana kɛ lakalita ɲinina ye diɲɛ ko bɛɛ la. Parce que ko dɔw bɛ yen a man kan, parce que olu yɛrɛ ɲɛɲinini o sɛgɛsɛgɛli a bɛ kɔlɔlɔ min s'i ma a t'o nafa s'i ma. Donc an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la. O tɛmɛnen kɔ, adamaden i kɛra cogo o cogo, jimifɛn bɛɛ ye filifɛn ye. Donc an ka hakili to a la, an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min toujours dimi nana cogo o cogo, an k'an jija ka se an yɛrɛ la, an k'an jija ka baara kɛ ni hakili ye. N'an diminen don a ma nɔgɔn, mais an k'an jija k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ dimi ko in na a wagati kɔnɔ pour que hakilisigi bɛ se ka na an na, an bɛ se ka décision ta kɔfɛ o la. Sinon an diminen n'an ye décision min ta o tɛ ɲuman ye. Donc nin tun ye leçon de vie ye, an y'a kanu bi ka min bɔ tariku dɔ kɔnɔ, an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'an yɛrɛ nafa. Donc toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiya, a y'aw abonné chaîne na, a y'a ka video like ka cloche de notification activer walasa n'an ye video kura bila a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. Nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi.